Radio Wulajal FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma o kulo bɛ Wulajal FM sababu la sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 3 fanga gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ nin misɛ Sogodogo ale ka montu bala Togoda wɔɔrɔ la Nɛmugu ale ka montu bala sɔgɔmada in na o wanga sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye kunnafoni bɛ daminɛ aw ye bi ye sibiri ye k'a lase u ka tɔndenw bɛɛ ma ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ladala ko la tamanitaga ko a bolo dalen don ɲina o siratigɛ la ko ni Ala sɔnna départ bɛna kɛ yɔrɔ min na o ye Lafiyabugu o ka bureau min bɛ Lafiyabugu ni Ala sɔnna ma ko départ bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔlenw la o la ko seli tɛmɛna tile 3 ko o bɛ taali kofɔ siratigɛ la k'u kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko tɛgɛsɛli bɛ kɛ Musa Sanogo ale yɔrɔ la ka fara Madu Sogoba kan ni Adama Kɔnɛ o la ko a wajibiyalen don mɔgɔw kan u ka na ni karidantew yɛrɛ fɛ faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ nin cikɛ in na walima ni maa mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se ka Demba Buwari wele a ka numéro kan n'o ye 79 25 79 81 walima Madu Jabate n'o ka numéro ye 74 55 75 65 faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ nin cikɛ in na Elajo Isufu Watara ka saga tamanitaga ma ko kɛlen bɛ ka labɛnw sabati labɛn min n'Ala sɔnna ma ni départ bɛna kɛ Tiburuku yɛrɛ place la départ filanan ko o bɛna labɛn o ka direction ba yɛrɛ la o siratigɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ ka labɛn sabati ni maa mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se ka Lasinɛ Sidibe Wasuru ale sɛgɛrɛ ni ka kunnafoni ɲini ale fɛ Zegwa kibaruyaw la halisa an ma ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dɔ bɛ yen kunnafoni min n'a ma se an ma nka a bɛ wajibiya an bolo k'a lase ka d'a kan radio sababu ta ye min ye fɛn fɛn ne bɛ se ka kɛ dɛmɛ sira ye ka ɲɛsin sigidala maaw ma o bɛ wajibiya anw kan hali n'a sɔrɔ an bonya ma don a la nka ko a nana ye k'a fɔ recrutement dɔ bɛ yen tɔgɔsɛbɛli dɔ bɛ yen tɔgɔsɛbɛli na bɔra mairie yɔrɔ la gouvernement ka laɲini don nka sɛbɛn nin ma se anw ma yan radio bɛɛ lajɛlen n'a ka lamɛnni jɛkulu don ni anw ɲininka Wulajal FM sababu an kɔni fɛ n'a y'a sɔrɔ radio bɛɛ lamɛn Zegwa commune kɔnɔ radio Wulajal FM sababu a bɛ lamɛn o siratigɛ la ni cila nana n'a ma fɔ an ɲɛna a bɛ kɛ fɛn ye dɔ hakili la k'an m'a fɔ o y'a sɔrɔ a sɛbɛn a cila ma se an ma an ye nin fɔ a mɛnna k'a jira k'a fɔ radio so la a bɛ se ka kɛ a man di ye nka taabolo dɔ bɛ yen n'o ma ni o fara i ka bolo kan commune kunda a laban a bɛ fɛn dɔ de jira o siratigɛ la ni ko dɔw nana minnu ni gɛlɛya b'a la o bɛ lase an ma nka fɛn fɛn n'u nana sira dɔ fɛ o t'i lase an ma wala tɔgɔsɛbɛnni bɛ yen o siratigɛ la tɔgɔsɛbɛnni bɛ boli fɛn min kan o y'a ye se tɛ maa minnu ye ni Ala k'an kisi ni bana ye maa min sɔrɔ ordonnance sɔngɔ tɛ sɔrɔ minnu kun o tɔgɔsɛbɛnni de bɛ yen o la tɔgɔsɛbɛnni yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min o ye Sedi Jalo ale ka radio so ye ani mairie la service social min bɛ yen ko tɔgɔsɛbɛli bɛ kɛ o yɔrɔ kɔfɔlenw la ni ye kunnafoniya an bɛ min na se aw ma kama sɔrɔ min fɛ radio so yɛrɛ kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye sigida yiriwaliw kɔ a lettre ma se an ma a foyi ma se an ma an y'a kɔni sɛbɛn k'a bila an bolokɔrɔ donna a natɔ kuma don ka d'a ka sariya bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na commune maire kɔni ma a fɔ an ɲɛna ka fɔ an k'a lase sɛbɛn ma se an ma yan bi ye seli ɲɛkɔrɔ sugu ye sugu wɛrɛ tɛ jɔ seli min ɲɛ o de ye bi ye o siratigɛ la Zegwa dugutigi a ye wele se bɛɛ ma kabiri kun na sini ko k'a lase denfaw ani denbaw ma bɛɛ k'i hakili to i den na ka d'a kan ko fɛn min n'o o ye nin tile 2 in a moto boliba o ye kojuguba ye Ala k'an kisi k'an tanga accident kɔni jugumanba bɛ kɛ nin waati ninnu de la jateminɛw y'a jira k'a fɔ accident jugubaw a bɛna cogo jumɛn na maa minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na misali la ni minnu bɔra damanda la n'u ka so bɛ yan denmisɛnnin minnu n'olu ye moto kɔni sɔrɔ ka yɛlɛ goudron sanfɛ a banna o siratigɛ la ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la walasa fɛn min n'o ye
ni motoboliba ye a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakili to i den na ka kangaraba kɛ i den ye o kɛlen don Zeguwa Baraji Zeguwa dugutigi ko layiru min tun dira poste juxtaposé o dilanbagaw fɛ o kɔni k'o taara ka taa Baraji a labɔ nka min bɛ yen bi n'o ye gɛlɛya ye o y'a ye k'a fɔ Baraji nin bɛɛ k'a labɔ nka kabiri kelen maaw degelen bɛ min na u bɛ k'o de daminɛ o y'a ye ka taa fɛnkuntanw ani ɲamaɲamaw ani finikolow ka t'o fili Baraji ji o kɔnɔna na donsow bɛ yen sisan sanni ka se k'i minɛ a ɲininen do i fɛ kana a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tun n'o tɛ ni maa minɛ na nin n'a ɲɔgɔnnaw la ko i bɛ sariya fila bɔɲɔgɔnko sara donsow ka sariya ani dugutigilakaw ka a sariya faamuyali ko ɲuman o ɲininen do aw fɛ nin cikan in na. DIRPA o ye kunnafoni min di an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw u bɛ baara la baara min ni a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ maa ye maaw bɛ jɔ fɛn fɛn na a ka ca Ala fɛ o tɛna Mali sɔrɔ Mali ye mansinw sɔrɔ mansin minnu n'a bɛ ka a lafiya daba di Mali ma laban in na DIRPA ɲɛmaaba Sulemani Danbɛlɛ a ye kunnafoni di Ekonongo an ka jabaranin na o kunnafoni a y'a jira malidenw la ko bɛɛ k'i tulo majɔ baara min kɛra tile fila in na k'a lase bɛɛ ma o la ko a bɛ fɔ secteur min ma yɔrɔ min ma ko secteur yirima o secteur kofɔlen n'o ye mara dɔ ye o mara kofɔlen k'a daminɛ avril kalo min filan kunna o tile 27 ka taa 28 na Mondoro ani yɔrɔ nin cɛ bɛ ti jɔ kilomɛtiri 23 la Ansarudun el Islamiya Ansaru el Islamiya olu de tun ye labɛn sabati labɛn min ni Mali sɔrɔsiw y'a tiɲɛ subahana mansi minnu bɛ Mali bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye kabako de lamaga tile fila in na terroriste belebele min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Abu Adama n'a bɛ f'o ma ko Adama Ima ni Ima Usman o kɔrɔkɛ don ko Abu Adama Ima ko a bɔnɛna nin na nin senfɛ Yirima mara la ani Mondoro cɛ man jan terroriste min fagara min bɛ se k'a lase o y'a fɔ cogo min na maa 12 o terroriste maa 12 maa 17 o sɛbɛkɔrɔ joginna wa o joginni min filɛ u y'olu ta ka t'o bila kungo kɔnɔba min bɛ yen ka d'a kan k'o dagayɔrɔ de y'o ye o kun bɛɛ bɛ ka labɛn de sabati o kungo kɔnɔna kofɔlenw la ka sɔrɔ ka o ka tiɲɛni daminɛ civil kunda ni yɛrɛ kun ɲɛsinnen tɛ ni se in na ni tun ma ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ma o kun bɛ ka ni labɛn sabati de ka ɲɛsin civiliw ma o siratigɛ la o maa 17 joginni o minnu minɛna ko o de sɛbɛkɔrɔ kuma na mobili belebele 3 o mobili belebele 3 ani moto camanba olu de minɛna ka farali aramafɛn ko ɲaso sɛbɛ ani soso bɛ togoro bɛ o yɔrɔ kofɔlen ko u tun ye minɛnba de bila yen minɛn min ni nin minɛn nin bɔra yɔrɔ dɔw de la kana minɛn min barika ka bon kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ jamana kelen walima kan kelen minɛnw ko o de tun bɛ ɲaso sɛbɛ sogorobe ko nka ala barika la Mali sɔrɔdasiw kɛra sababu ye k'a minɛn bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn ninnu fana tɛ duguna fɛnw ye k'a fɔ fana ko fɛnw don fɛn minnu dugunen don ko kuma kɔni t'a la o siratigɛ la o ye a jira k'a fɔ minnu n'olu ye kunnafonidilaw ye u k'i da don nin na k'a ɲɛfɔ ka d'a kan ko a kun ti dɔwɛrɛ ye malidenw ka d'a la k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw bɛ jɔyɔrɔ min na bi a barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye kuma min fɔ o de ye nin o kɛra kalo tile 27 ka taa tile 28 na dugu min b'a fɔ ma ko Dungara ani Tigiri kun bɛ ɲɔgɔn cɛ Walo Timna ani Ekala o yɔrɔ kɔfɔlen ko maramafɛn fana tun tonnen bɛ so dɔw kɔnɔ k'a kɔlɔsi kɛlɛcɛ dɔw fɛ n'o ye terrorisiw ye ni fɛn minnu filɛ ka fɔ nin a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko u taara o minɛ a minɛlen kɔfɛ ko maa min yera nin kɔlɔsili bolo kan ni maramafɛnw tun bɛ a yɔrɔ kɔfɔlen in na a fanba bɛ Zamarama o siratigɛ la o min n'o kunnafoni dira wa ko Zamarama kofɔlen minnu minɛlen nin kɛlɛ daga la kalo ni tile 29 a kɛra kunu walima a kɛra kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu an bɛɛ lajɛlen minɛlen ko u bɛ bolokɔrɔ nin waati in na k'a fɔ fana ko dɔgɔna ko don dɔgɔna ko tɛ
o ye ɲininkali minnu kɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲana olu kɔnɔna na o tun nana kɛlɛ min na o y'a ye k'a fɔ kun bɛna dankari kɛ kosɛbɛ siwiliw de la nka ala barika la mali sɔrɔsiw u ye nin kunnafoni de k'a daminɛ kalo ni tile 27 ka na kalo tile 28 na ka na kalo tile 29 na ko u ye baaraba in kɛ dungara tigɛriw kunbe walo tina ani kala o kɛra sababu ye ni fɛn min n'o ye terroriste u kɔni caman min tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko a bɛɛ minɛna a bɛɛ minɛ t'a la maramafɛn min tun b'u bolo ko kan kelen minɛn de tun bɛ nin jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo wa ko a jɛkulu fanba o ye zamaramaw ye minnu n'o minɛna u b'u k'a bolo kan nin waati in na kalo ɲini bɛ daminɛ bi n'ala sɔnna ma mali jamana fan bɛɛ lajɛlen na ka sanga min ma sunkalo o tile 29 ye bi ye o a fɔra fɔ cogo min na hali kunungo an ka fɛn min n'o ye o dongo kunungo fɛn min ni o ye kutuba kɛnɛ kan Elhadji Alassane Traoré import a y'a fɔ mali ka bon silamɛ jamana don n'a dun fɔra k'a fɔ kalo yera yɔrɔ o yɔrɔ a ka ɲi mali ka sun sini nka o t'a bali k'a fɔ n'a ma ye fana k'a fɔ ko sun ye seli ye diyagoya ye a ka to yen ko mali bɛ seli sini ne o t'a bali n'a ma ye k'a fɔ seli de ye diyagoya ye a ye seli tɛ diyagoya ye o de kosɔn a bɛ to lamɛnni na aw ka arajosow la Royal FM sababu ale ni arajo communal danaya san o san olu bɛ nin baro sigi sen kan walasa kunnafoni jɔnjɔn ka di aw ma cogo min na kunnafoni dikun ye min ye k'aw kunnafoni seli yali ni kalo bɔra o kunnafoni fɔlɔ bɛ di su fɛ n'o dira seli kan ka kɛ kɛcogo min na fana o kunnafoni bɛ di Elhadji Ibrahim Kuyate Malim Elhadji Ibrahim Sanogo Elhadji Adama Sanogo ka fara Karim Dunbiya kan ani Karim Sidibe a ka ca ala fɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan san o san wa a kun tɛ k'a fɔ a kuma do ten a kun ye min ye ka kunnafoni di walasa misali la ni bɛn bɛna kɛ yɔrɔ min na ni seli kɛra sini ye misali la ni a nana ye k'a fɔ san bɛna a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na taabolo minnu bɛ selintinin na o kan ka ɲɛfɔ maaw ye bɛɛ lajɛlen k'a faamu o siratigɛ la o donko o de kosɔn kun na sini Elhadji Adama Sanogo a ye kunnafoni di minnu n'olu ye selifogo labɛnnaw ye ko bɛɛ tun ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo sɔgɔmada la o la ni ala ma kɔrɛkɛ seli kalo k'a bɛ ɲini bi mali fan bɛɛ lajɛlen na selenge kunungo sɔgɔmada an b'a ladɔnya k'a fɔ muso dɔw bɔnɛna nin na madame Ouattara Aramata tɔgɔ la école fondamentale min filɛ nin ye selengekaw fɛ yen nɔ ko kunungo sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 8 waati dɔ taara ka taa a sɔrɔ a ka biro kɔnɔna na k'a da ka kantigɛ fo kana se sɔgɔmada in na ma a kɔni maa min y'a kɛ a tigi dɔnnen tɛ fɔlɔ nka kunungo selengekaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka fɛlɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin nin fɛn kofɔlen in ma o ye wele se mali lakanabaaw ma k'u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ minnu ye nin waleya juguba kɛ u ka cogo bɛɛ lajɛlen ka k'i tɛgɛ da o kan walasa o bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na ka o bila sariya ka a bolo kan bɛnɛnkaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnya k'a fɔ ko députéw olu bɛ fɛ ka ladiyalan sɔrɔ n'u bɔra députéya la ko k'a ladiyalan sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ député kɔrɔw ko olu kɔni mako bɛ min na o ye ladiyala ye nin kuma fɔlen Pasti Talon ale y'a jira k'a fɔ ko jamana min bɛ bolo kan bi tan maa bɛ nin kuma fɔ maa ye ka d'a kan ko embargo bilen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bi bɛɛ lajɛlen b'a cogo dɔn ko n'a wari bɛ sɔrɔ cogo min na n'u y'o ɲɛfɔ a ka ca ala fɛ n'a sɔrɔ ko kɛta don o n'a fɔ cogo don ni ko kɛta dun tɛ fana ko o fana a cogo don diɲɛ selekɛnɛ tɔnba Antonio Guterres ale kan ka don Senegalikaw fɛ bi a bɛ taama la taama min ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kuma bɛna kɛ fɛn min kan o Ukraine ko ani farafinna yɛrɛ taabolo Macky Sall ale ni Antonio Guterres o kan ka hakilina yira ɲɔgɔn na ka sanga gɛlɛya minnu bɛ bi tan ka sanga Ukraine ta o ka fara farafinna tan kan a ka ja Mali ta in kan ko da bɛna se a bɛɛ lajɛlen ma Antonio Guterres ko nasini a tun bɛ yɔrɔ min o ye Kiev ye Kiev Ukraine mara la Ukraine jamana kan o Kiev taga ka a to Kiev yɛrɛ Ukraine jamana faaba la a b'a ladɔnya k'a fɔ Vladimir Putin k'a ye gbɛlɛjugu ci la bɛ i n'a fɔ a kɛra sababu ye ka Antonio Guterres ka bɔ a ja kan kosɛbɛ min na a ye sira ɲini joona ka bɔ Ukraine laginɛkaw olu ye sigi ka fɔ kɛ kunu ko ni CEDEAO mako bɛ hakilina di la ka sanga olu ka kalafiliko ma o bɛɛ na min na kunu o lajɛrɛ min sen fɛ ni laginɛka caman tun b'a kɛnɛ kan fɔ n'a kɛra parti politique kɔrɔw ye
ko k'a daminɛ kalo 18 na ka taa san 5 la ko a ka di Laginɛ jamanadenw ye a Mamadi Dunbiya a k'o kɛ furancɛ fanga la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɛbɛn kɛlen ka taa d'u ma ko ni sera o kɔni kɛra taafɛn ye o bɛna taa ka minnu na bila u ɲɛ ko o de filɛ nin ye k'u ka a lajɛ k'a fɔ ko bɛn kɛra min na Laginɛkadenw fɛ k'o ye k'a daminɛ kalo 18 ka taa san 5 la ko olu bɛnna o de kan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma sini sigida kunnafoni kɛnɛ kan a ka ca Ala fɛ ni seli kɛra kɛfɛn ye sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ su in na ani radio Wurayɛlɛ FM sababu ani radio communal danaya a kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni na an bɛ nin fɔ kuma bɛɛ ka da kan ka d'an ye kuma dɔw la maaw ka ɲininkali kɛ an bɛ minnu wele ka na an ka kɛnɛ kan a ka ɲininkali ko la silamɛya taabolo la selintini yɛrɛ taabolo la o siratigɛ la siɲɛ in na ni maaw kɔni kɛra weleli kɛfɛn ye ni Ala sɔnna ma an bɛ telefɔni bila maaw ka bolo kan walasa anw tɛ min dɔn ɲininkali min dɔn ni dɔw sera ka hakili jagabɔ yanni sufɛla cɛ ka ɲininkali kɛ an ka karamɔgɔbaw la ni Ala sɔnna ma o bɛ fisaya kosɛbɛ o la ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bisu in na la ni kalo yira nin ye cikan ye min bɔra Wurayɛlɛ FM sababu yɔrɔ la gɛlɛya dɔ bɛ an kan Zegwa gɛlɛya min bɛ an kan Zegwa an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye kunnafoni ko ye kunnafoni min kan ka taa Zegwa ta yiriwali fɛrɛw la an bɛ nin fɔ kuma bɛɛ commune maire Ala ka hinɛ a la Lamisa Kulibali Ala ka hinɛ a la ale de kɔni tun y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san bannen k'a fɔ karisa baara taabolo filɛ nin ka taa o don ma ka na se sisan ma min yɛrɛ kan ka kɛ nafasɔrɔ sira ye k'a ɲɛsin commune denw ma o sɔrɔ man di ka da kan fɛn fɛn ni o ye développement sira ye radio société sigi ko o kɔnɔ fɛn b'a la o fɛn t'a la o wajibi ye min o y'a ye k'a fɔ ni kunnafoni bɛ yen min n'a kan ka lase dugudenw ma o laseli o ye wajibi ye recensement bɛ tile 2 in na recensement min ni tɔgɔsɛbɛli bɛ kɛ service social la ani a fɔra fɔ cogo min na Seri Jalo fɛ yen o la ko se tɛ minnu ye bana bɛ minnu na n'u tɛ se ka ordonnance wari sɔrɔ a dabɔra o de kama kabiri sisan ni maa min ye nin mɛn i bɛ se ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na k'a jira k'a fɔ ko kunnafoni min dira an kɔni y'a sɔrɔ maaw fɛ nka o t'an bali k'a lase min b'an fɛ o de filɛ nin aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na an bɛ foli kurakuraya k'o ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma sini sigida kunnafoni o kɛnɛ kan san'o cɛ o ye kan bɛɛ di